wa ko sefa wari sefa wari comme la la ba kɛmɛ k'a k'o sara a fɔra ko kiri kɔni jaabi o min fɔlen filɛ nin ye jaabi min b'o la tigitigiya la ko o bilalen don ka nin kalo in tile 30 ma kɔnɔ a ma ɲini ala fɛ Gassama ye jakasiri fɛn jɔnsɔnna min kɛ o kosɔn ka ɲini Côte d'Ivoire jamana kantigiw fɛ an k'a fɔ kiri tigilamɔgɔw fɛ komi u tulo b'an na n'o ye an balima Côte d'Ivoire an sigiɲɔgɔn jamana don Alassane bɛ sigi san fɔlɔ min na don i b'a ye k'a fɔ maa t'a dɔn n'a sɔrɔ Alassane ni kalata in bɛ ka kɛ Mali la ou bien n'a bɛ ka kɛ Côte d'Ivoire mais a bɛ ye k'a fɔ sa Alassane kɔni sigira ani malikaw ma se ka ɲɔgɔn faamu ten nka o n'a ta o ta jamana ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ baaraɲɔgɔnw de bɛ yen baaraɲɔgɔn hukumu kɔnɔna na ɲɔgɔn bonya bɛ se ka k'a kɔnɔ nka k'a fɔ forcément a ka kɛ ɲɔgɔn fɛ badima ye o ye ko wɛrɛ ye a bɛ ye ko bi an ka tajiw a kɔni a bɛ ka sɛnsɛn an bɛ se ka fɔ a fanba ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ka na an ka jamana kɔnɔ o dɔ la an tun y'a kanu k'a fɔ ni jamana in kɔnɔ ɲɛmɔgɔw ka Awa Gassama ka ko in ta bala u k'a lajɛ u bɛ se ka don da min fɛ u k'a lajɛ u bɛ se ka ko min ɲɛ sɔrɔ a ko kɔnɔ parce que jamanaden de don wa i b'a ye k'a fɔ a minɛna ka taa sɔrɔ jamana a jɔnjɔnw et kuma u bonya talen don k'u da kana ka sabu kɛ a bɛ CNT min kɔnɔ ye o la sa an t'a dɔn min kɔni kɛra fanga fɛ n'a sɔrɔ ko bɛ sen na hali bi dɔ ka fara fanga kan ni ko tɛ sen na jamana ɲɛmɔgɔ k'u da don a la a ka ca ala fɛ ɲɛmɔgɔ kunda ko dɔw bɛ sɔn ka nɔgɔya ka tɛmɛ na a tora bolo dɔw kɔnɔna na walasa an bɛ ala deli Awa Gassama filɛ nin gɛlɛya min kɔnɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ala k'a to a ka yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ